Tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka an filɛ nin wagati in na ani aw minnu bɛ ka an lamɛn arajo joliba fiɲɛ sira bɛɛ lajɛlen ka Bamakɔ, Segu, Sikaso min ye an ka page Facebook ye Joliba TV News ani Joliba FM min ye arajo joliba ye an lamɛnnen don ka Canal Plus fana sanfɛ nin waati in na 589 o kuma na i mana kɛ diɲɛ fan o fan arajo joliba i bɛ se k'a sɔrɔ télévision Joliba TV News an bɛ canal fana kan min ye Mali Vision ye an b'o kan an balimaw bi ye juma ye juma kɔni mana se ka ban nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ sigi an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye dɔgɔkun laban jɛmukan ye min bɛ kuma jamana kɔnɔna kibaruyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnen la politique kumaw nka a yirala k'a fɔ ko an k'an da bɔ o la fɔlɔ nka an y'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔna la min ye nin dɔgɔkun ye kumaw cayara kosɛbɛ ni politique kunkanko kuma in fo a nana ye k'a fɔ politique tɔnw olu kɔni ka baara sunsurunna ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko u bɛ politique baara kɛ o fana sunsurunna an balimaw an ka baabu a bɛna boli nin kan bi hali n'a sɔrɔla bi politique maa t'an bolo an ka kɛnɛ in kan yan o kuma an ni kunnafonidilaw fo ka taa se maa minnu fana bɛ politique ko siramisɛnw dɔn an n'olu bɛna baro kɛ min ye nin baara ninnu kan o kuma na an ka bi baabu ɲininkali kelen de don o ye k'a fɔ politique tɔnw haute autorité de la communication n'o ye haki ye min bɛ kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ ka taa se Mali gouvernement kunnafonidilaw ko jɔnni de bɛna i jɔ i jɔyɔrɔ la ka Mali bɛɛ yan n'o ye démocratie k'a lakana ka kisi min ye fɔɲɔgɔnkɔ ma bi an ka baabu a bɛ nin kan an ye wele bila maa saba ma fɔlɔ ye kunnafonidila ye Abdul Ɲang ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la maa filanan o ye Paul Oula ale ye politique dɔnbaa ye an ka analyse politique a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min ye Boubacar Yaliko ye ale fana ye kunnafonidila ye kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le pays o ɲɛmaaba don a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la an balimaw ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la arajo fan fɛ Lamini Kulubali Mulayi Ture min ye Sidi Sidibe o fana bɛ yen nɔ k'an bila jabaranin sanfɛ an balimaw o kuma an b'a fɔ ɲɛna aw danse an minnu bɛ k'an filɛ o kuma na an bɛ direct la Studio Amadu Mustafa Diop ale kɔnɔna la bi kɔni nɛgɛjuru siratigiw a bɛna sɔn ka don ka aw hakilila di jɛmukan kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔna an tun bɛ jɛmukan an b'a labɛn de ka sɔrɔ k'a di aw ma o kun ye sunkalo n'a taabolo ye nka bi an bɛ direct la nɛgɛjuru siratigiw olu ka waati o fana bɛna di nin y'an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka maa welelenw an bɛ foli di u ma an bɛ sɔrɔ ka don baabu kɔnɔ Boubacar Yaliko i y'an ka wele jaabi i ni su. D'accord, merci beaucoup Diallo. Wele diyara n ye kosɛbɛ n bɛ Joliba TV Joliba radio a n'aw ka plateforme digitale bɛɛ n bɛ mɔgɔ bɛ baara k'a kan n b'u bɛɛ lajɛlen fo aw bɛ cɛsiri min na fana walasa jamana kɔnɔdenw ni kunnafoni min ka kan o ka se ka bila u ka disposition na an b'aw fo fana o cɛsiri la malgré que aw bɛ k'a kɛ gɛlɛya kɔnɔna la mais c'est un choix dans la vie n b'aw fo la et puis ka b'o la fana ni mɔgɔ minnu bɛ plateau kan ɲɔgɔn fɛ yan bi n b'u bɛɛ lajɛlen fo on se connaît très bien an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ surtout Ɲang an bɛ dugawu kɛ fana an bɛ plateau min kan kuma minnu bɛ bɔ an da Ala k'a kɛ kuma barikama ye Ala k'a kɛ kumaw ye fana minnu bɛ se k'a kɛ sababu ye ka contribuer jamana basigi la merci beaucoup i ni ce Paul Oula i ni ɲankuma i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a i ni ce Jalo n b'i fo i ka weleli la n b'i fo fana i ka initiative la alors n bɛ n co-débatteur bɛɛ fo Yaliku ye ale ni Abdul Ɲang voilà a n'a lamɛnbaa bɛɛ. D'accord a diyara bɛɛ ye i ni ce an ka wele jaabi la Abdul Ɲang i ni su. A b'a ni su. A kun kɛra fama ye. O kɛra tiɲɛ na. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ aw fo an b'aw ka bila la waati o waati ni weleli kɛra an bɛ Joliba personnel bɛɛ fo ka maliyɛnw fo ka an baroɲɔgɔnw fo an balimakɛ Paul n'o ye analyse kɛlaw ye ni baroɲɔgɔn kunnafonidila Boubacar Yaliko ye que je connais très bien. Heureusement an tɛ politique mɔgɔw ye an bɛ se ka bɔ studio in kɔnɔ yan k'a sɔrɔ polisiw t'an ɲɛ lala o de y'a communiqué kelen bɛ yen o y'anw garisigɛ ye n'Ala sɔnna an b'a kuma kɛ o y'a hakili sigi bi kosɛbɛ n'o tɛ n'an kun farasera ka politique ma wele an ka kɛnɛ in kɔnɔ a kun tɛ diya o kuma na baabu a faamuna o ye k'a fɔ min ye dɔgɔkun kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la araba tɛmɛnen na min ye ministre min bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna n'o ye colonel
Abdoulaye Maïga min ye gouvernement ka kuma lasela fana do ale ye bataki kɛ k'a fɔ min ye Mali bɛrɛbɛrɛli tɔn ye n'o ye politique tɔn ye k'u ka baara k'u ka a jɔ fɔlɔ ani jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ko k'u ka baaraw jɔ fɔlɔ sabu min ye dialogue intermalien ye n'o ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ o kan ka daminɛ sini yɛrɛ n'o ye phase communale ye ko o baaraw ka se ka kɛ basigi kɔnɔ ani jamana ka nafa bɛ se ka ye basigi minnu na a ye nin kuma fɔ a ka bataki kɔnɔna la a ye kuma min fɔ an b'a lamɛn o la an bɛ sɔrɔ ka segin ka na studio kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmɔgɔ ye sariya dɔ ta décret dɔ ta o décret mun kun b'a la parti politique u ka baara ani association minnu bɛ yen n'olu bɛ politique kɛ pour que u ka se k'u ka baara ka sunsuri o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko décret minnu k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ ko ou k'a bɛ ka mɔgɔ laɲini o tɛ laɲini laɲini fɔlɔ mun ye kun fila b'a la a kun fɔlɔ o ye politique yɛrɛ cɛ kɔnɔna ye a kun filanan o ye an yɛrɛ bɛ position na an ka jamana la n'o ye lakanabaliya kɛlɛli ye mun ye politique cɛ kɔnɔna ye 31 décembre 2023 an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye laɲini ta k'a fɔ ko vraiment maliyɛnw bɛɛ ka sigi ka kuma ka sɔrɔ mɔgɔ da tɛ don a la an yɛrɛ maliyɛn damaw parce que an bɛ fɛn fɛn fɔlɔ depuis 2015 accord d'Alger bɛɛ gɛlɛya bɔra a kɔnɔ je crois qu'an ma dogo cɛ maliyɛn si la k'a fɔ ko Mali ka accord don mɔgɔ tɛ se k'o fɔ parce que dugu caman bɛ olu da b'a la dɔw fana bɛ olu ka laɲini kun ye accord d'Alger la jamana yɛrɛ bɛ se ka ci 2 ou bien 3 ye o bɛɛ janfa kuma kɔnɔna la donc vraiment pour que ka se ka bɔ o kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ko vraiment an ka fɛɛrɛ kɛ an yɛrɛ maliyɛn dama komi an b'a fɔ an ka kan na cogo min na cɛ fininɔgɔ bɛ k'o du de kɔnɔ maloya don ka fɔ dudenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ dɔ bɛ bɔ kɛnɛma ka na da don aw ka ko la n'i mana diɲɛ ta diɲɛ fansi tɛ ko problème tɛ fansi mais bɛɛ de b'i ka problème gérer aw de dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ mɔgɔ dama dɔ la sisan accord kelen mun bɛ yen c'est que Mali yɛrɛ jigi dalen bɛ mun kan initiative kelen mun bɛ yen ça c'est le dialogue intermalien mɔgɔ da tɛ dɔ la an yɛrɛ dama bɛ sigi an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min b'a la ni cɛ min kan ka fɔ ɲɔgɔn ye cɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔna la mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fili dɔw sɔrɔ mais dɔw fana bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya caman b'u la i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ yen peut-être que olu donna a la mais bɛɛ n'i ka kun mais n y'a fɔ cogo min na o tɛ se ka ɲɛnabɔ tant que vraiment maliyɛnw yɛrɛ ma sigi ka kuma donc o de sisan o baara de bɛ sen na o baara daminɛra depuis cɛ président yɛrɛ a fɔ don min na après ale yɛrɛ ye comité dɔ sigi comité qui est présidé par l'ancien premier ministre Ousmane Issoufi Maïga bon comité fana kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔna la journaliste b'a la kɛnyɛrɛye baarakɛla b'a la donc l'ensemble des forces vives bɛɛ b'a kɔnɔ parti politique yɛrɛ b'a la bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔna la donc u bɛ baara kɛra tiɲɛ kan u bɛ baara kɛra dans la transparence la plus totale donc o laɲini kɔnɔna la vraiment jamana ɲɛmɔgɔw ko an ka kow mada ka kuma dan kuma kelen ma n'o ye dialogue ye mais fɛn fɛn kɛrɛfɛ kuma ye fɛn fɛn bɛ se ka na ni furugufurugu ye fɛn bɛ se ka na ni mankan ye man ka o bɛɛ sɔnsɔrɔ argument filanan an y'a fɔ cogo min na o ye argument sécuritaire ye argument sécuritaire an ka jamana Kidal minɛ la yan ani yɔrɔ caman n'i y'a kuma caman n'i yɛrɛ ko Kidal bɛ minɛ a kun ka bon maliyɛnw yɛrɛ hakili ma parce que an yɛrɛ bolo k'a kun tilara n na mais ala barika la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri an n'an ka sarasi minnu bɛ terrain kan c'est nuit et jour on peut régler le problème définitivement de Kidal et d'autres régions en tout cas bi min na Mali yɔrɔ tɛ yen k'a fɔ ko o contrôler bɛ terroriste bolo ou bien groupe wɛrɛ bolo armée de bɛ fan bɛɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko terrorisme banna parce que i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ka minnu fana bɛ terrorisme i bɛ taa sɔrɔ taama se Mali taama mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko terrorisme banna parce que an bɛ situation min na bi min na n y'a fɔ cogo min na c'est la confusion totale i t'a dɔn mun tɛ fɔ mun ye terroriste mun ta ye sako kɛlɛ donc a ka kan vraiment bɛn bɛ se ka action fɛn bɛɛ bɛ se ka na ni o bɛn mun yɛrɛ tun bɛ Mali caractériser il y a 10 ans 15 ans pour que an ka se ka segin ka na dɔw kɛ a ka kan n y'a fɔ cogo min na ala k'an ka sanw cɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min na ala k'a bɔ a kɔnɔ. Ne kun ye an ka ministre ye min ɲɛsinnen bɛ mara cɛman bolo ma administration territoriale et de la décentralisation n'o ye colonel Abdoulaye Maïga politique tɔnw fana ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen de b'ale ka nin ministre so in bolo awa sini o ye dialogue intermalien ale kan ka sigi Mali kɔnɔna la yan nɔ hakilila ko in caman a fanba ye o de ye ko ka politique tɔnw ko k'u ka baaraw jɔ fɔlɔ sabu ko jateminɛ kɛra k'a fɔ Boubacar Yaliko min ye nin hakilila fila dialogue min na sigi politique tɔnw ko olu k'u ka baara jɔ
ni analyse fila i b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di kuma baara in sini baara politiki tɔnw yɛrɛ u ye an ɲɛ b'u ka batakiw la k'u tɛna ye a ko kɛnɛ kan sisan pataki caman bɔra awa a dabɔra min kama jamana gouvernement fɛ a bɛna k'o ye wa bon a bɛ gɛlɛya komi i y'a fɔ cogo min na parce que dialogue kɔnɔna an ye parti ba dɔw ye minnu ye communiqué kɛ bi u y'a jira k'a fɔ ko u ye welewelekan bila u ka représentant minnu bɛ intérieur la commune ni fɛnw na k'a f'u ye ko u kana participer a la pour la simple raison que jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya dɔ ta min bɛ olu yɛrɛ bali constitution bɛ droit min d'u ma u ka se ka o lawaleya terrain kan n'o ye u ka activité politiquew ye bon gouvernement yɛrɛ y'o décision ta comme an bɔra ka ministre de l'administration territoriale lamɛn sisan a y'a kuma fɔ mercredi don an bɛɛ lajɛlen y'a lamɛn fana conseil des ministres bannen kɔfɛ yanni u ka a compte rendu officialisé ka rendu public a ye conférence de presse kɛ je crois a ka département na a ye raison évoqué kunnafonidilaw ye k'a fɔ u y'a kɛ kun min kama comme a y'a fɔ cogo min dialogue intermalien ko ale ni problème sécuritaire il a parlé d'ordre politique et d'ordre sécuritaire bon jamana ni marabagaw a bɛ se ka kɛ raison dɔw bɛ sɔrɔ u bolo anw tɛ raison minnu kalama c'est possible mais moi à mon entendement ne ka hakilina la choix stratégique ɲɛnama tɛ pour la simple raison que les politiques u ka ɲi u man ɲi certes an bɛ fɛn caman f'u ma ko caman bɛ yen nɔ an b'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ u nɔba bɛ a la mais a mana kɛ cogo o cogo depuis transition daminɛna fo kana se bi ma en tout cas l'écrasante partie des partis politiques n'i y'a jateminɛ ils ont accepté d'accompagner la transition parce que u y'a fɔ régime d'exception de période min don gɛlɛya bɛ yen nɔ gɛlɛya min b'an kan an bɛɛ lajɛlen de kan ka kafo ɲɔgɔn kan walasa Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ en tout cas majoritairement u y'a kɛ donc bon ni o fɛn ninnu kɛra je ne vois pas k'a fɔ k'u ye ko kɛ min bɛ se ka dankari kɛ jamana yɛrɛ ka stabilité la ou bien jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga k'a bɛ se ka dankari honnêtement moi j'ai pas vu mais gɛlɛya donna yɔrɔ min na ne bɛ se k'a fɔ min kɛra problème ye c'est parce que a fɔra ko transition banna le 26 mars k'a bɛ ban juste à partir du 26 mars u y'a daminɛ ka bɔ u ye regroupement kɛ u ye déclaration kɛ et tout est parti de là à mon entendement sinon bien avant cela je ne voyais pas de problème majeur parce que d'habitude là i b'a sɔrɔ hali ni ministre de l'administration territoriale olu bɛ fɛn min na u hakilina ye min ye u b'a fɔ u bɛ taa u b'u hakilina fɔ ça a toujours été comme ça et moi je pense que même nin kɔnɔna la ni a tun bɛ jamana marabagaw kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ nin décision modèle fana ta parti politique bɛ k'u accompagner les grosses pointures telles que l'ADEMA l'URD le RPM etc u bɛɛ y'u fɛngɛ surtout le cas du RPM ça a surpris tout le monde parce que olu de binna jamana wɛrɛw kɔnɔ n'a kɛra jamais de la vie u tɛ transition accompagner mais u y'a kɛ jamana basigi n'a fɛnw kama u tun bɛ se k'u wele k'a f'u ye ah bon gɛlɛya bɛ yen nɔ nin bɛ tan nin bɛ tan an bɛ fɛ an ka don nin da fɛ fɛn bɛɛ ye concertation ko de voilà n'o kɛra en fonction de cela u fana bɛ se ka min bila jamana yɛrɛ fɛn kama réalité minnu bɛ na exposer en fonction de ça n'u bɛ se ka min bila u b'o bila u bɛ ɲɔgɔn concerto bɛ bila ko b'a fɛngɛ avec l'administration territoriale mais tel n'a pas été le cas donc c'est tombé comme ça maintenant olu fana y'a interprété k'a bila minɛn min kɔnɔ parce que olu y'a fɔ ko non transition banna décret min kun fɛnna k'a fɔ le 26 mars plus tard élection ni fɛnw bɛ kɛ o sera k'a fɔ fɛn ma kɛ on est tombé dans un vide juridique bɛɛ n'i ka explication don tout est parti de là mais moi je pense que à mon entendement c'est mal réfléchi de la part des autorités au kɔni ne ka hakilina ye c'est une réflexion personnelle et le fait aujourd'hui que parti politique k'a fɔ fana k'u ma sɔn a ma ils ont aussi raison parce que déjà droit constitutionnel do et n'i y'a jateminɛ jamana nin kɔnɔ k'a fɔ ko ka gɛlɛya fo ka taa se nin niveau ma je dirais que c'est la première fois or les partis politiques i mana kɛ cogo o cogo ils sont incontournables dans tout système a mana kɛ cogo o cogo ils sont incontournables maintenant n'i ko k'i b'olu kɛ den kɛrɛfɛ ye bon e bɛ taa min finalement ale bɛna fɛn o fɛn kɛ bi olu mana fɛn o kɛ fɛn bi a laban ye jɔn ye c'est les partis politiques qui vont concourir la gestion de la cité la a b'olu de bolo mais n'i ye ko k'i b'olu den kɛrɛfɛ bi bon finalement e bɛna fɛn o fɛn kɛ a laban a bɛna tila ka laban olu de bolo mais i ye fɛn min kɛ n'olu nana fanga la tout ce que tu as fait ils peuvent tout remettre en cause c'est possible donc ne fɛ u tun kan k'u miiri o yɔrɔ la faire en sorte que u n'u ka sigi u ka bɛn fɛn dɔ kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen parce que problème ye mun ye aujourd'hui olu ko ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan et le problème est que ni parti politique ko k'u t'a la m'a fɔ k'a fɔ ko ils sont indispensables mais u jɔyɔrɔ ka bon dɛ n'u ko k'u t'a la bi mais ça va être un véritable problème même déjà résultat minnu bɛna bɔ dialogue kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ an ka laɲiniba ye fɛn min an tɛna se k'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la donc je pense que hali bi ko ma tiɲɛ État y'a ka décision ta a ka gɛlɛn k'a fɔ ko État ka segin a ka décision kan parce que c'est une décision a taara niveau min na a ka gɛlɛn mais hali bi u k'u wele
parce que déjà phase menadam je crois que c'est la phase communale oui. Comme déjà étape d'après région bino ka soro kana phase nationale là. Donc nous y a décision que ils ont fait une déclaration hier, tout le monde a vu, parti politique ou bef la ñogon kan nous y 31 mars ta ko déclaration ba ke ka fo bon ou maso akoma. Donc uku wele tunu ka sigi anga jamana e dialogue jamana di olu y'a kɛ raison mun kama u k'a ɲɛfu ɲɛna u ka sigi u ka bɛn fɛn dɔ kan an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ sinon ce jeu de ping pong là ça n'arrange personne a tɛ minnu bɛ fanga la bi a t'olu arranger a tɛ politique mɔgɔw arranger ala k'an kisi a ma jugu ka ca déjà les groupes armés qui étaient au nord là u ye dialogue fɛn accord d'Alger ko kuma fɔ o bɔra yen an n'olu bɛ ɲɔgɔn na an ni terroristes bɛ ɲɔgɔn na à l'étranger également aussi les forces étrangères qui étaient là les grandes puissances u caman bɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra k'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ yan ko an ma se ka bɛn mais an bɛ taa min donc le dialogue n'aura pas de sens tant que n'a kɛra k'a fɔ ko Maliw ma kafo ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ moi je pense vraiment que gouvernement kan k'a jateminɛ u ka ninnu wele ka na u ka sigi u ka kuma an bɛɛ de ye kelen ye an ka bɛn fɛn kelen kan pour que dialogue nin ka taa wolo fɛn na min bɛ se ka kɛ sababu ye vraiment ka kɛ solution idoine ye pour que jamana ka se ka basigi. D'accord. Oui, Abdoulaye, kun fila min fɔra administration territoriale ministre fɛ d'ordre sécuritaire ani dialogue intermalien ko ka Mali politique tɔnw ka baara k'a sonsoro awa an famana an ma nin ye régime fɛ Mali kɔnɔ yan transition est ce que politique mɔgɔw kun kan ka sigi ni nin ye wa walima a min kɛra nin ye a bɛ se ka fiɲɛ don i n'a fɔ Yaliko y'a fɔ cogo min na dialogue intermalien min n'a kun yɛrɛ o ye a bɛ se ka fiɲɛ don a la wa. n bɛ fɔ ɲininkali la aw de b'u wele ko parti politique ne b'u wele des élites déconnectées u tɛ foyi kalama jamanaden ka gɛlɛya la partiw tɛ c'est des élites déconnectées tɔɔrɔ min bɛ jamanaden kan u t'a kalama o de la hali bi an kumunen u bɛ ka kɛlɛ mugu fana bɔ an kan quoi dusukasi dan de don Yaliko yi bɔra k'a fɔ sisan ko c'est rare parti yɛrɛ min ni coup d'état kɛra o la u ka tila ka tugu transition kɔ k'o kɔrɔ u bɛ basigi nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a tɛ Yaliko yi tɔɔrɔ n'i y'a mɛn n bɛ kasi quoi le RPM a été incapable de condamner les coups d'état contre leur pouvoir d'abord. O fanga min tun bɛ olu yɛrɛ bolo coup d'état kɛra u yɛrɛ la u dɛsɛra k'o condamner a cadre caman tun bɛ M5 duguma ka coup d'état kɛ IBK la n bɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ aw ni Ala cɛ parti minnu ye nin ye olu bɛ tila ka na k'u bɛna fɔ anw ɲɛna ko sariya ko démocratie ayi olu tɛ u bɛ k'a fɔ anw minnu ye u tigɛra anw de la quoi ADEMA c'est la même chose ministère de la défense tun b'u bolo poste baw tun b'u bolo olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ coup d'état kɔnɔ cogo di olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ coup d'état fanga dɛmɛni na cogo di n'a y'a sɔrɔ kuma min b'u da ko sɛbɛ don c'est décevant jamanadenw ka tɔɔrɔ bɛɛ kɛra yan maa si m'o kumakan mɛn an ye Tombouctou bateau gosira aw y'u ye nin kɛlɛ la est-ce que aw y'u ye nin kɛlɛ la Lere kan gosira Bamba kan gosira aw y'u ye nin kɛlɛ la minnu ye o fagali kɛ u t'an bɛ k'an ka taa sigi k'an n'olu ka négocier tuguni quoi u bɛ k'o de fɔ an ɲɛna bi ce ne sont pas des partis politiques ce sont des élites déconnectées u t'an ka tɔɔrɔ kalama gɛlɛya min b'an kan u t'a kalama u mago t'a la pour preuve ADEMA cadre dɔ taar'i sigi télé la Fabou Jara k'olu tɛ se ka maliyɛnw ka lakana n'u ka vie u tɛ se k'o fusaya élection ye élection ka fisa n'o ye fɔlɔ a y'a fɔ nin fɔcogo la vous voulez quoi de plus c'est décevant k'u taara dialogue la u participera o u ma participer o assise nationale u ye nin ɲɔgɔnna kumaw fɔ partiw ye nin ɲɔgɔnna kumaw fɔ mais u ka militants n'u ka tɔndenw de taara kɛ o assise kelen organiser bagaw ye Mali yɔrɔ caman décision min taara ko constitution violée la n'o ye u ka fɛngɛ suspendre ye c'est vrai constitution ye parti u ka liberté d'u ma la charte des partis politiques o fana ye u ka hakɛw d'u ma u ka activités
loi de do ni parti ou bi manifester ou mago te autorisation na bi fanga informé de ni mbay tien mais gouvernement est raison du même fort raison d'ordre public ordre public qui menace Selendo. Ça c'est du ressort du ministère de l'Intérieur. Mali ka gouvernement configuration actuellement c'est le ministère de l'administration territoriale. Ni ordre public qui menace Selendo abi yamaru du gouvernement ma liberté d'obéir ka mena jamana deuna pour préserver l'ordre public charia de fana côté. Ça veut dire que ubeni kuma mina nyeba jurisi bauna teti baula. Ça veut dire oui era constitution min voté ou to era kono kuma donc kuma te jamana charia ma. Aw ni ala cɛ nin ye élite façon jumɛn san 30 i bɛ ka jamana min mara o sariya yɛrɛ i t'o kɔrɔ dɔn l'ordre public prime sur tout a bɛ sariya bɛɛ bɔ yen même la liberté d'expression a b'a bɔ yen pour préserver l'ordre public. La question la plus intéressante, ordre public qui menace les mains par quoi? C'est ça la question. Mon équipement qui a menacé. Il y a de fois que terroristes qui menacé ou yangalen. Est-ce que vous avez partout au boulot au moment où les terroristes menacent même la capitale? Qu'il faut que vous balawere ou qu'on communiquer, c'est très clair, hein? Un vide juridique et institutionnel. Ça veut dire que Mara Mimbei, en tant que codon, Mara Teible quoi. Présenté, CNTT, fouetté parce que à Sigimbe Chartier Mingao Datibana. Comment corrodé? C'est-à-dire qu'on ne reconnaît plus ni ou qu'on nous communique là-dessus, ou il faut que les autorités en place. Ça veut dire que, ou tout reconnu, c'est ce que ça signifie en français. Ou béi, mais ou louka, fanga ou teblé quoi. Comment corrodé? Au même moment, ça nous a une déclaration du 31 mars. Parti nyamoko do ou denga ta Algérie. Amba kalama koy. Ou kumbe Algérie. Ou tara munaye. Déjà do woyo bi sena o ma ban folo. Parti nyamoko do kumbe Algérie. Ou tara munaye. Ou rayon ke bi. Rayon la nyini e dina nyamoko do mirutilen do fangama. K'a bɛ fɛ ka segin ka don jamana kɔnɔ o ka segili bɛ préparer cogo di parti 6 ani diinɛtɔn 3 olu de b'o labɛn na halisa tu ne vois pas de problème sur l'ordre public gouvernement min bɛna taa dialogue la est-ce qu'il a intérêt au dialogue ɲɛkɔrɔ ka décision ta parti contre la parti min bɛ k'a dɛmɛ o min tɛ k'a dɛmɛ o a décision taara a bɛɛ de kama pourquoi le gouvernement n'a pas intérêt normalement à ça. Mais pourquoi le gouvernement a fait ça? Ça veut dire que Fougulan Blentigi, ni a ebola, Femimba ko oblenimbe ni Fougulan. Fembe sena obewa kalama. Ala kan kishi utoromo. Paul Oula, ni kibara bole ka bi amunumbe politiki wo senga nyedon ko sebe politiki mo be u jofe wa walma gouvernement Abdul Nyang min fo gouvernement somni me ko do la ka fo jama be fe ka jense walma jamana denw ka here nu ka basigi o de menacer lembe jamana kono ni barakera wa. OK, merci bien Diallo. Alors na communiqué ta ka flé amba ka fo ministre raison fla de évoquer. La première raison c'est d'ordre politique. Alors, au ordre politique qu'on a là, on parle aussi de troubles à l'ordre public. Oui. Alors, ni troubles à l'ordre public, il y a jamana chisoro en période exceptionnelle. 4 règles exceptionnelles. Bon, au yoro là, ni jatemineke, il n'a fait qu'à foko état ta jo feo. Parce que, fanga be mogo min bulu, ani ishira fanga marayoro la bishuna. Kaouli. Kuna foni mi ebe kuna foni mi soro. Moi mi ma délicatement al parler dans la auto kuna foni soro. Donc du coup, ni est décision ta ka analyser ka foko raison d'ordre politique be non et sécuritaire be. Raison ça dit trouble à l'ordre public ko abe non. Alors ça met tout en branle. Alors ni ko abe beje fanga
ko abe dankari kɛ o la mais est ce que an bɛ bɛjɛ fanga fana kɔnɔ o de ye problème ye minnu b'a fɔ ko dankari kɛra démocratie la on n'est pas en démocratie pour la preuve n ko coup d'état de kɛlen don an bɛ coup d'état de kɔnɔna la o les institutions qui sont sur place CNT président le gouvernement tout est des institutions comment dire issues d'un putsch. Alors aux situations qu'on a là est-ce qu'il y a se k'a fɔ ko non an bɛ démocratie de kɔnɔ il y a 30 ans an bɛ démocratie kɔnɔ il y a 30 ans ça s'appelle l'incohérence. Bon au yɔrɔ là moi je dis que la classe politique a manqué du courage politique. Cogo jumɛn na et quand tu prends par exemple dans l'histoire politique tu prends par exemple le cas de la France mais en deuxième guerre mondiale même ko France yi a ka parti politique ou suspend ça c'est une période exceptionnelle. Wati kɛrɛnkɛrɛnni preuve to ya wati tɔgɔ tɛ kelen ye. Première preuve la seconde preuve là elle est contemporaine Zelensky tɛ nin sisan Ukraine tɛ nin sisan mais ko élection ko kuma bɛ Ukraine a suspendu les activités politiques il y a 2 ans et va kuma mɔgɔ da c'est-à-dire comparaison n'est pas raison mais il faut comparer pour mieux juger c'est la raison de la dialectique quoi. Moi je pense que raison sécuritaire ni ou raison flânée ni igoko ibe raison sécuritaire occultée qui bi élection organisée est-ce que élection beke solution des problèmes là raison est-ce que élection y a organisé avec quel faire avec ça quelle solution ka insécurité boy personne ne peut répondre à cette question. Allier la trou d'État. Ah, mais ibito sur la tour du Côte d'Ivoire, c'est-à-dire faire amener le pays dans un saut inconnu. Au dernier problème. Bon, ni haki jaraboke, ibina fenwe famu ala. Oué jume, c'est que fin de début la doctrine politique. Iti mali parti politique faut tabi. Kaka doctrine politique kaba respecter à 100%. Ça aussi, ça s'appelle de l'incohérence. Oué jume. Un parti de 6 ans, un parti qui a une obédience socialiste par exemple, il va baliminer non. Élection d'obéissance avec ta fara dokan, il y a c'est-à-dire quelqu'un alliance de contre-nature. C'est-à-dire avec un ultra libéral. Ou bête démocratie non, c'est démocratie goyade. Et puis démocratie ni républicain fara les nyonga et États-Unis. Et Philippe Poutou en France et ba fara les Marine Le Pen kan. Ah tiens. Ago kaye fin mo la nago kabo ladege ago ko alte olu ladege mais yorom be aw fene arranger kabo taka barake ne ne fait ça s'appelle aussi de l'incohérence. Alors à là-bas et jume ni mina au fo télé ala au de dialogue ni bon moi je suis très sceptique ndado là assise nationale à Karachugo na ne o kele ne fo et l'autre là aussi Denis c'est la même chose parce que il va faire moi anga comment on appelle anga assise nous na rencontre ni réunion nous avec organiser contexte nous kono avec c'est-à-dire dans des circonstances troublantes quoi. Donc wati mina voilà jamana nyagane do jamana ere be a single nga wati mina o wati de la dialogue beke or ni dialogue beke kan ga be di dadu dialogue la boni o wati la tu do ni dialogue ni fanatique ke o yoro la wati mina politique to nga bara sonso. Merci. Politique mo ko be stratégie de ka fo ma ko la stratégie du choc Naomi Klein à livre bleu mo ko be livre que ba don Naomi Klein la stratégie du choc c'est une canadienne qui a publié un livre plus de 400 pages abe mu fa kono akoko politique mo ko fleni ni gelao gelabe jamana kono na stratégie d'ota pour que ka be état kele attaquer en face aba kela kere kan di quoi. Donc o jume ça e baro ambora 26 mars kono amafoko élection ko bana ko pardon ko élection kan organisé donc autorité ou reconnue amafoko vide juridique be ko vide institutionnel be kan ata élection na o jume ni bora sisan ki be élection ko élection organisée ko parce que fanga ma areka chronogramme respecté mokoti jodima parce que c'est une analyse qui est réaliste peut-être elle est objective parce que pourquoi fanga de go kalebe a organisé dans 24 mois c'est ramassé ka organisé et puis bon marqué ka pma ka fin fo mogoyi ni e politique moko ka bara belno bara flama la conquête du pouvoir et l'exercice du pouvoir ni bora ka foko boko fanga ka élection organisée bi jo few c'est comme si jago kala be bo dien dunguro so ma kata suguba kono kata ka jago fere ni po ka jago be yiriwa ça c'est son droit mais maintenant au coffre
stratégie du de pour que ka fanga la déséquilibrer. On dit faire une dougma. Il faut de la stratégie du choc. On dit si ça ni ou boira ka foko élection organisée. Nous élection ko la bout demain. Nous beno qui sont c'est-à-dire un peu dans la neutralité. On va foko ou jodo. Communauté internationale va foko ou jodo ko passer ko délai de délai organisé. Alors au quoi fait nous faut à foko beaucoup plus de station stabilisée qu'il faut deux choses. Au du ko président militaire ko ka boy. Flana du ko ouverture de gouvernement qui. Au comment de fora ko ça na oui. C'est ce que j'ai dit. Ça s'appelle la stratégie du choc. Mais là-bas, on dit quoi? Oui, mais donc maintenant, la fin de jusqu'à cela, on va clôturer. Dien kono, il te fanga fouillé. Quand il y a mon natola, quand naka fanga bi, kabi si gafle. Tout le sang fait dans l'histoire politique. Outi. Fanga be fin de ke pour anticiper. Abu bolo jaye. Na yi bolo jaye, mais aba anticiper. Ni coup d'état qu'on kelin. Fin flado. Soit fanga massé ka anticiper. On va se retrouver janfa be fanga ere krefe pour que coup d'état ke o ko fanga ma sigini ay donc mais bi ni raison ben na évoquer ka foko et jamana be situation na bi ko en manquant et politiquement ka activité ke pour moi c'est une décision salutaire. D'accord. Yalkoy, est-ce que bi ni hakilla tara jamana nyamoko mago be mina ou y raison minu fo ka fo jamana ka basi kalata nga fo lakana kola dialogue intermalien est-ce que olu ka laini u bina soro nunu minu ko kutina ya ko keneka abina seka wolo fin jumena na fora ko bu ka jofe ko kalata ka ke wati min ko fora transition fe wati temena be abina fo bebi ki jo i jo de nyini bebi ki ka awa barake ikasira ka politique to mbi ko ka fanga nyini jamana nyemo ko ka fanga nakana donc abina affaire bina fara ɲɔgɔn kan cogo di walima baara bina kɛ cogo di walasa ninnu ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Bon, Ninkon c'est déjà parti parce que Kabansini nous y'a fait Koutita ou y'a boycotté déjà l'État va continuer mais le problème c'est quoi le fait que Outeino quelque part avait senti fana amana ke chogo quand on parle de dialogue a fara ko beka ka fo nyon kan et puis a fara ko malikroa bon ni au conseil au vision bébé autorité ou là a tisse ka nye ka fo kamba ke ka malien do to yo ko ne ka family na kera ka fo a malien dusu bolindo ou be ni fin do kera la mima ben trouver une formule pour que casse la séquana. Voilà. Comme si c'est très bien parce que déjà ils ont expliqué parce que déjà accord d'Alger ko kera chogomina ils ont expliqué ils ont dit qu'il n'y a un beka fara nyon kan tien mi be anga fo nyon ministre au défaut. Bon ni tien mi be anga fo nyon ni nunu maseka fin sinon parti politique ou ta pété au de kuma tiara sinon les groupes armés ou lui est positionné fait munuta. Mais tu n'as pas vu quelqu'un dire que kono ko wele kana. En tout cas moi je ne sais pas. Par exemple si ça nyang yemi fo je sais qu'il y a un chef de parti politique qui a dit que non, il faut appeler Koufa. Ça, c'est Tchebilin Dramé, Amadou Robela, au CICB, Fengala, Ayak Mafo. Bon, avec la vision, moi-même, personnellement, je ne partage pas cela. Pour les les partis politiques, je suis du principe que Oulouka Seka Oulanga Sikika Kuma, mais nous ya ira ka fo clairement ka fo Koube Dankarike façon ira ka Nyanamaya là, Mokotise ka Barake nous lui. Les groupes armés, les terroristes, autres là, autant révolu là parce que tout le monde sait, oui, on va négocier, mais les autres, les partis politiques qui sont là, même ceux qui sont à l'étranger, nous, mais d'abord, au fond, préalable, parce qu'il y a une question de justice qui est là. Nous, tout c'est la justice, c'est que pour que Moro Daka Doufena, ou que c'est que Diatem, ou Benimi, c'est que pardonner, ou c'est que Diatem, parce que Jamana Kono, avec des Fanabas, soit ni Geleakera. Gélère au regard même de la situation du pays et que Kafoko Boko ni befar la nyoka en beka hera burila jamana bi se ka nyetu ku fendo ka avec quel pays fenga ulaw jamana bi nyetu ku fendo ka kamoko ka fonyona et moi je pense que aujourd'hui nous avons plus intérêt à être ensemble que d'être divisés parce que doni de abeboala groupe armé nous à un moment donné ils étaient avec nous ils ne sont plus avec nous donc maintenant quelque part c'est une menace pour nous. Maintenant, les partis politiques aujourd'hui, s'ils décident aussi qu'il faut qu'on ait participer de façon majoritaire, de participer là, ça peut être un problème, un handicap aussi pour qu'il y ait un objectif. Mais ils vont se faire bien. Par exemple, on a pris le cas de l'ADEMA, l'ADEMA a toujours tout le temps accompagné, le régime qui a toujours
Et aujourd'hui où nous sommes, institution ni fan caman be non ou ka représentants ba kono. Ils sont partout. Donc ni ulu nana fo ka fo kono ku ka mɔgɔw te fɛngɛ, ça peut être un problème pour nous. Moi honnêtement au de kama, je pense que jamana n'a ka raison do. Comme mon frère l'analyse politique l'a si bien dit, raison do be se ka que nous nous ignorons en tant que citoyens lambda parce qu'on te jamana gestion na. Peut-être lu nyebe fin do la on était fin mununa. Mais moi j'aurais bien voulu que Hanni obéi kuma ɲɔgɔnya de be fɛn bɛɛ ban. Il y a une décision de Katate et que de mettre les gens devant le fait accompli. Ben kaka ka folo ka kuma ni kuma kun kɛra k'a fɔ an y'u wele ka na an y'a fɔ ni gɛlɛya bɛ nin kama an bɛ nin kɛ. En ce moment ni o décision état ye décision ta o kɔfɛ ni mɔgɔ min bɔra k'a fɔ i b'a kɛ tan i bɛ maliyɛnw sɔrɔ i ɲɛ. Les gens allaient dire que non e fana tu exagères. A fɔra nin ko bɛ yen nin ko bɛ yen nin ko bɛ yen certes raison d'état la fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ. Je suis d'accord aussi avec ça. Mais mi bɛ se k'a fɔ u ka wele k'a f'u ye nin bɛ tan ni min ma sɔn en ce moment n'o kan ka traiter cogo min na o bɛ traiter o cogoya la ten. Voilà, merci. Abdoulaye, jamana est-ce que jamana kun man ka ɲininkali la jamana kun man ka parti politique la sɔmi k'a fɔ ayiwa an b'aw ladi jamana bɛ cogo min na o kuma an b'aw ladi a y'aw yɛrɛ minɛ fɔlɔ aw yɛrɛ b'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ sigikafɔ bɛ yen nka o ma kɛ ka sin ka kɛ ka den ni koliji ta k'a fili yɔrɔnin kelen i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na a kɛra ten wa ni politikimaaw fana ye nin fari da nin cogoya la. Comme il y a a kuncɛ ni bamananw ka zana ye o bamanan kelenw b'a f'i ye ko ni sa bɔra ka bere min t'i bolo i b'a kunbɛn n'o de ye waleya in tugura fɛn caman de la n y'a fɔ sani partiw kana déclaration kɛ le 31 mars a ɲɛmɔgɔ caman y'i dogo ka taa Algérie u ɲɛna maa si t'a kalama mais an b'a kalama filanan AM cili ko caman de tun b'a duguma discours min n'a kalanna a ye mɔgɔ ninnu fɛ déclaration in bɛɛ b'a dɔn ekɔlidenw ka sɛbɛnnen tɛ ko dɔ de tun bɛ yen nin si tɛ gansan ye hali bi kana ɲinɛ gouvernement bɛ ka dialogue min kɛ a mɔgɔ bɛ jamanaden bɛɛ de ka participer l'inclusivité président y'o de fɔ a ka adresse à la nation a ka premier ministre segira o de kan o dialogue tɔ ye tile damadɔ ye le gouvernement a quel intérêt ka décision dɔ ta min bɛ partiw ladimi et puis i b'a dɔn ko a ma ta kunfɛ ko tɛ a ma ta ko a ka di n ye problème de bɛ yen mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔ fana fɔ majɛ dɔɔnin b'a la partiw bannen tɛ ka taa dialogue la maa damadɔ de bannen don ka taa dialogue la o mɔgɔw ni parti ɲɛmɔgɔw ye communiqué kɛ k'a fɔ o mɔgɔw an tɛ taa yɔrɔ o mɔgɔw u di communauté internationale de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parti ninnu fɛn o fɛn bɛ communiqué kɛ la a bɛɛ cadrew bɛ transition organew kɔnɔ u k'a fɔ k'olu ka démissionner n'a y'a sɔrɔ parti de ka position do dans l'ensemble n'a y'a sɔrɔ a rayon kɛra a parti kelen bureau exécutif la a y'o fana fɔ an ye n'u taara n'a kuma ye bureau exécutif la ka taa discuter avant d'aller prendre cette position a y'o fana ɲɛɲini a ma kɛ a parti cadrew ni bureau exécutif tɛtiw u bɛɛ a club bɛɛ filɛ nin ye transition organew kɔnɔ nin u t'olu gɛn ka bɔ parti la parce que ni singleton ni ça veut dire que singleton ne do kɛ e b'o y'o kuma la donc partiw tɛ politiquement dɔw de do wa u kelen tɛ u ni kɛnɛmana de bolo pour preuve l'ONU a fait un communiqué dans les heures qui ont suivi l'annonce du ministère ko ka décision in wuli joona maliyɛnw fagara bombe la musow ni denmisɛnninw Tombouctou bateau na i ye ONU ka condamnation y'a la réunion kɛra au conseil de sécurité pour une résolution au moins k'a fɔ ala ka hinɛ banbataw la bɛn ma se ka k'a kan mais mal kɛra partiw la dans les heures qui suivent l'ONU fait une déclaration ko sariya ka labato démocratie ka labato dans ce cas parti ninnu ka bon ONU bolo ka tɛmɛ Mali musow ni denw fagali kan a kuma kɔrɔ de ye nin ye pour preuve Mali ko preuve b'an bolo ONU yɛrɛ sigikun ye préserver
la paix et la sécurité internationale. Fembeka, Dien Basigi ni lakana menacé bi kateme Fembeka au terrorisme de. Mali et Francis d'État teke kono Borella avec les vidéos à l'appui. Ka Conseil de sécurité saisi ONU na. Nyine yo sans fly kanga rayon ke akumakan. Bankembe daka do kumala. Abe temeninga. O ma kelon de Tombouctou baton gosi ka muso ni demsen faga. L'ONU n'a pas dit ala ka hine ula mafo. Mais Magakera parti là, on y bora. Au-delà de balana, nanyo parti nyemoroye. Ko terroriste nyemoro no ku ma foike. Kwa yu wele kana. Ware ka duma, poso ka duma, ou ka place institution kona nona. Foi make. Munu sara fudo. Sora si munu sara fudo. Nanye parti moro ye ko fanye bi ati bale ana iba e ka foni déclaration de la. Donc a foko parti ou te madame dɔw politique mɔgɔ dɔw de don a parti bɛɛ cadre fɛ mais ɲang an ye parti ɲɛmɔgɔw bɛ yen nɔ ne ko mɔgɔ damadɔ don mɔgɔw bɛ se k'o faamu cogo di parti ɲɛmɔgɔ parti a ɲɛmɔgɔ jumɛn adema ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen est-ce que FM ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen adema ɲɛmɔgɔ parti fɛn fɛn fɛ yen bɛɛ les figures de ces partis politiques a bɛɛ tun bɛ yen adema ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen olu bɛ se ka taa cogo di u kun fɛ Abdul Karim Konate Abdelkader Konate Kader Konate transition coup d'état kɛlaw de tun b'a nommé office du Niger la wa u y'a wuli ala tɛ kalo kelen bɔ o ma mankan kɛ kuma si fo a gulilen ka bɔ a place la hali a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan ɲɛmɔgɔ jumɛn wɛrɛ ko don est ce que u nana n'a kuma ye adema bureau exécutif la ka discuter est ce que RPM bureau exécutif la u nana n'a kuma ye ka discuter n bɛ ka kuma i fɛ waati min na parti ninnu ɲɛmɔgɔ parti baw ɲɛmɔgɔ dɔw ye kogo ta k'u cun ka ban a dɔw sera ka propos olu ye jamana yɛrɛ bila dɔw n'u ka minɛn siri bɛ su in na u bɛna katakatani ɲini bɛɛ b'a fɛ ka boli parce que u b'a dɔn u ye min kɛ a dɔnna u bɛ min na a dɔnna kelen ye kogo ta k'a cun ka ban o ye jamana bila ɲuman tɛ déstabilisation de tun bɛ sen na ala ka jamana kisi u tɔɔrɔ. D'accord. Paul, oui. Ni cogoya la ta parti politique ka kuma la ko k'u bɛna décision ye k'u b'a attaquer sabu ko sariya sɔsɔra u balila u ka hakɛw la n'o ye ka fara ɲɔgɔnw kɛ ka u ka hakɛw ɲini k'u balila la k'u bɛna sariyaw sɛgɛrɛ a ko la o kuma na maa bɛ se k'a fɔ fana ko nin bɛ taa laban sariya ko kɛlɛ la parti politique ni furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa. Bon ne fɛ hali n'a taara laban sariyaso la pour moi a jɔda tɛna ye quoi parce que hali n'i y'u ka communiqué kalan u b'a fɔ k'u bɛ institution communautaire ou bien institution régionale saisi bon bi institution communautaire c'est la CEDEAO Mali m'a fɔ k'a bɔra CEDEAO la n'i ye jugement kɛ yan nɔ n'i ma gagné n'i ko k'i bɛ taa CEDEAO tribunal la e tɛ malien e tɛ CEDEAO e ye malien mais e tɛ CEDEAO tu n'es pas membre de la CEDEAO a bɛ taa min déjà dans la procédure même là il y a un vice dedans. Ça veut dire que déjà, c'est une peine qui est perdue. Au Rwanda, moi, je pense que al débattait au Rwanda. Au Tétanien. Bon, maintenant, il y aura d'autres gens au fond. C'est-à-dire, je reviens un peu pour mieux expliquer quoi. Parce que, c'est-à-dire, un parti politique, il manque réellement du courage politique. Moi, je ne peux pas comprendre. Un parti comme l'ADEMA, qui a toujours été au cœur de toutes les ères démocratiques, sur le plan politique, toujours. Aujourd'hui, quand on a fait le coup d'État, pour moi, le minimum que ce soit, c'était quoi? C'était que Adema Tunga Fokoni, transition en général. Autre femme. Mais Adema, non seulement Adema Madou, mais Adema président de la CNT. Je ne vais pas citer, non. Bébadon. Voilà, Adema président de la CNT qu'on a là. Bon, Bi. Il y a une institution où Adema moko badema kono CNT kono Adema moko badema mais ala ka hine mari manchala ese na le kumbe ni Adema kuma restaurant ni kulu ni kono parce que kale pas Adema ngafo parti fana ye tete ko ye ni parti tete ko ye mais Adema n'a jamais été cohérent tout du maintenant en 2002 par exemple regardez Soumela Cissé Mathia moko mu bolo bakoro ce n'était pas normal en tant que première force politique nationale à l'époque Titugu Tuntala, mais Muna Tira. Oui, follow.
le cas de Draman Damele, tout le monde a vu, primaire là, bon, je ne vais pas trop citer le nom des gens, parce que nous, au Québec, tu vas un peu indexer les gens, quoi. Mais je vais prendre ces noms la forme, quoi. Ni ou 2013 élection, a eu candidat Mimbo. Il faut regarder. Mais en fin de compte, à la base, tu peux remarquer partage de gâteau. Mais bi, il y a tout ni, aucun mot CNT et particulièrement ka botuni ka foko. Tu n'es pas d'accord avec ça. Pour moi, ça s'appelle de l'incohérence, quoi. Où il faut le flanage, mais parti où il faut le tout ni. Ou parti tarakata abolon la seben de la kofe. Parti fando fana bora ka gafi rebo ka ira ka foko. Mo munu tara ni yero ke ko du sindala. Et ben mu famula. C'est pourquoi je dis que Mali est parti politique, biko doctrine politique be ala. C'est-à-dire, je me coupe politique là, mais voilà. Politique. Je me rappelle, parti Kéléphanabi, gouvernement de transition, Flana Misigra et Cheikh Moudou Gatana. Go parti do démissionnaire du gouvernement, parce que parti go 4 États. Beba donc, à partir go 4 États. Kouti du gouvernement, mo kelengo kalebeta, ko boko ni tarebe boala, o kombe boala. Est-ce que ça c'est cohérent? Donc, dans un fait très récent tous, il y a des timneke. Mais gouvernement la qui a transition à 600, a même mi remaniement la qui a 600. Mais ngo politique mo do borala. Politique mo borala, a borala dron a ma main parti réunion mo bora a commencé qui opposer transition. Alors qu'il y a les gars mo te met parti comme ça. Comment expliquer? Comment tu expliques ça? Pour moi, ni raison nous fait quoi? Fin bec c'est-à-dire intérêt quoi. Ça c'est mon point de vue. À là-bas, c'est-à-dire intérêt 600 na fera ko ouverture que 600 pour que parti politique ou quoi dans ko gouvernement remanier 600. Nous que 600 il va bebu datu. Pour moi, ça dit ça c'est mon point de vue. Je donne quelque chose, mais je donne juste un exemple. Bataclan attaqué les Français, Yaglibala. Mais tout le monde sait qu'à l'époque, l'autre là, le parti gauchiste là, où Hollande fait, mais où pourra qu'à marcher non fait. Parce que c'est une cause nationale. Ah, et vos femmes se dit. Mais en fait, pour nous, ni action de Kéradron, il va y avoir il y a derrière ces actions là bébé qui joue intérêt politique de calcul. Chapeau Mimbe ça nous est transition militaire. Est-ce que au de teka Mali politicien toro bi ka fo sur la site de ka jamana mara transition ni wati de fora aya dalakandi aya dalakan bunya politique mo fana buka olu ka toma de la dore kama fanga nyini ko est-ce que ou fana tout jo fait yoro do la ni ala je. Oui, c'est-à-dire ni al na me période exceptionnelle là. Ambe période exceptionnelle kono. Mais wati mina gouvernement sigira ngo mo ma contester aussi à contester là. Au des problèmes. Mais il sait qu'il faut wati la qui m'a contesté qui n'a contesté fin du maintenant. Ngo oro de fin des problèmes. Moi, je ne peux pas, n'est-ce pas qu'au de femmes quoi. Ni à contester depuis au début, alors bina enseignant nous regarder avec bon un fois depuis nous regarder la quanta fait. Parti de depuis transition dans la phobie. Au café. Je voulais pas citer le nom de quelqu'un. Effectivement, c'est lui. Il n'a jamais su la transition. Pour moi, c'est ça la carrière d'un homme politique. Oui, femme quoi. Moi, j'apprécie son courage pour l'homme. À quoi tu transition fait, à tu tout fait, al biabo opposition clean là. Moi, à grâce à lui, à partir de la classe là, on t'a fait trop fort. Mais à partir de je voyais pas de la partie qu'on a là. Mais pour les il y aura de la justice, mais il faut qu'à clôturer au jumeau. Ego ko élément kake, quand alternative, quand respect des normes démocratiques, les principes sacro-saints de la démocratie, qu'on respecte. Mais la famille politique là, tu es l'éternel président du parti politique. Ça aussi, ça s'appelle de l'incohérence politique. Il dit Moro sur Mali qu'on est à nous. Depuis le parti créé la phobie, plus de 30 ans, il est le président. Le parti qu'on a été le parti président. On est femme quoi. Je donne juste un exemple. Marine Le Pen fait Francie. Marine Le Pen a fait poursuivre le tribunal là, qu'a fait gain, qu'a fait le président. À l'époque, parce que à l'époque, son papa tenait des propos racistes. Parti Moro Taraosiki qui a rayon de quai. K'a fɔ ko cɛ nimi ka kuma min fɔ nin ye n'an m'an kɔlɔsi a bɛna kɛ sababu ye François bɛ ban an na dɛ u ye fa kɛ poursuit
e b'o faamu cogo di mais an fɛ yan i b'a ye de parti yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ ka taa fɔ ko a finnen don parti ɲɛmɔgɔ b'a fɔ ko a jɛlen don parti dɔ fan dɔ b'a fɔ an ka don gouvernement na dɔ b'a fɔ ko an tɛ don a la mais pour moi o yɔrɔ ninnu na a ma se an ka se o yɔrɔ niveau ma. D'accord. Voilà. Oui, an y'o yɔrɔ faamu. An bɛna taa jɛmukan fan min fɛ sisan o ye anw kunnafonidilaw an fana y'an ta sɔrɔ nin ko in na sabu kabi gouvernement ye communiqué kɛ o dugusajɛ cɛkɛda min bɛ Mali kɔnɔ yan ni ale de bɛ Mali kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi haute autorité de la communication ale fana ye bataki tugu o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko a b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a kɛra téléso ye o a kɛra radio so ye o a kɛra minnu bɛ ayiwa kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛla la ko bɛɛ k'i janto politiki tɔn ninnu ka kibaruyaw walima u ka kunnafoniw laseli ko bɛɛ k'i sen bɔ u sen na awa ni kuma fana nana caya kosɛbɛ Mali kunnafonidilaw awa a ma bɛn u ma sabu Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso maison de la presse o nɔgɔni fɛ ale fana ye jɛrɛ kɛ ka bɔ k'a fɔ ko kunnafonidilaw kana tugu ni hakilila in nɔfɛ Bajugu Dante ale ye Mali kunnafonidiso ɲɛmayaso ye bi a ye hakilila dɔ di a ko la baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an b'o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka na segin o baabu kan. An balila k'a ye bɔlɔlɔsira kan ko haki y'a jira k'a fɔ ko Mali arajoso teleso gafe sɛbɛnnaw minnu bɛ bɔlɔlɔ kan ani minnu tɛ papiye k'u kana politikimɔgɔw ka baara fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ k'u kana u da maga kuma na u kana sɛbɛnni kɛ u kana ja ta u kana kuma fɔ an ye ɲɔgɔn ye maison de la presse kɔnɔ bi ka kɛ ni nin kuma in fɔlen ye haki fɛ k'a ye k'a fɔ sariya sɔsɔ wale don ani jamana sariya si tɛ taa an bɛ min ɲini Mali kunnafonidiso bɛɛ lajɛlen fɛ nin communiqué min bɔra haki yɔrɔ mɔgɔ si kana bato maison de la presse kan ka baara o baara kɛ ani Mali kunnafonidijɛkulu walasa maliden bɛ informer cogo ɲuman na an b'o baara kɛ an bɛ min ɲini kunnafonidilaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i labɛn k'an ka welew makɔnɔ sabu nin tɛ se ka kɛ ko ye min bɛna dankari kɛ an ka baaraw la hakɛto bɛ min na salala Mahamadu. Ni ko ye Mali kunnafonidisoba n'o ye maison de la presse o ɲɛmaa Bajugu Dante Bokari Yalikoyi o kumana nin kuma fɔra maa bɛ se k'a fɔ haki fana nana i sen don nin ko in na cogo di k'a fɔ ko kunnafonidilaw k'u kana tugu politikimɔgɔw kɔ ko k'u ka baaraw ka kunnafoniw cari mun bɛ se ka dogo haki ka nin communiqué in fana kɔfɛ. Bon Jalo i b'a dɔn haki ka nin décision ni a ye kunnafonidilaw bɛɛ dabaliya ban a y'u dabaliya ban a y'u tɔɔrɔ fana parce que on se dit que an ka liens bɛ cogo min na partenariat don olu ka jɔyɔrɔ ye min ye o ye ka se k'an ka secteur réguler et faire en sorte que an ka baara kɔnɔ an ka se k'a kɛ lakana kɔnɔna la constitution bɛ prérogative fɛn o fɛn d'an ma an ka se k'o exercer olu ka fɛnkɛw ye et puis hali olu yɛrɛ fana ka gafe minnu bɛ olu ka mission défini a fana farafansiyalen b'o o kɔnɔna la bon ni ale nana ka na ni décision ta a interprété la autrement du moment où maison de la presse ye décision ta k'a fɔ ko non k'a tɛ a reconnu et a y'a fɔ kunnafonidi so bɛɛ lajɛlen ma ko u kana a kumakan k'u kana a bato mɔgɔw y'a essayer k'a interpréter k'a fɔ ko non jamana ye sariya ta an bɛ fɛ k'a sɔsɔ ce n'est pas ça il faut les bons que n k'o préciser yani n ka don détail kɔnɔ parce que déjà état ye fɛngɛ min ta décision min ta conseil ministre y'a fɛngɛ décret bɔra les organes de presse ou les associations fêtières de la presse ne se sont pas prononcés là-dessus. C'est une décision souveraine de Jamana Marabao Diata. Mais après, on n'a pas le droit qu'à micro tendu et politiquement là, qu'à un journaux qu'on a qu'à s'évaluer politiquement. Ah non, on a dit que non, ils vont. Mais à qui a prérogative outrepassée. Et le problème aussi, c'est quoi? On y a eu Bololosera ou des Fanaka. La maison de la presse n'a pas été saisie. D'habitude, là, ni font que décisions importantes font un bêta. Dans le cadre de la liberté d'expression, tout et tout, liberté de presse, etc. Hakikele ni maison de la presse voulait. Car fois, ni code de non, on veut faire engager le temps. Ça a toujours été comme ça. Mais pourquoi cette fois-ci, mais pourquoi cette fois-ci, et à la grande surprise de tout le monde, et peut-être ce qu'on a même appris, c'est pas une décision du collège, c'est le premier responsable de la HAC qui a pris la décision, il a signé.
parce que collège comme tout le monde le sait a constitué le métro Bébado. Bon maintenant quand nous avons vu les responsables des organisations professionnelles des médias en y kunafulu di ɲɔgɔn ma an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Dante ye a ye wele bila bɛɛ ma k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la an taara toutes les organisations professionnelles des médias sans exception bɛɛ tun bɛ yen kuma dira mɔgɔw ma Dante ye kuma di mɔgɔw ma bɛɛ y'a yira k'a fɔ nin min kɛra a ma bɛn wa an tɛ jɛn n'a ye fana déjà anw ka droit ye min ye nous i b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni di sira fɛ fɛn camanw bɛ yen nɔ anw t'an da maga la o. Par exemple, si ça n'y a mis par rapport à ces groupes armés ou autres, mais il y a fait du meilleur là personne ne le fait. Parce que déjà, il y a des gens qui ont dit tout ce qui n'est pas bon. Et puis, sous cette transition-là, il y a des gens mais il y a des gens qui ont bébé transition qui a été faite, qui fait mais ni c'est faux niveau là. Ni on y a micro tandi le public a droit à l'information. On te sait qu'à balika foko ou ka hage de do. Wa fana jone joro ya on joro yi. Maintenant on a fa kabo joro fana mine auna. Ça devient un problème. Kanyeshi politique ça devient un problème. On a fait un million, on relaie l'information. Laisse l'interprétation à donner. Ni ou lui a ira ka foko kanake. Ni ou ya kene on y a relayé. Maintenant c'est à l'État de prendre ses responsabilités vis-à-vis de ces partis politiques qui l'ont fait. Ils n'ont pas le droit de le faire, ils l'ont fait, on y a relais, au béton, nous l'ont fait. Mais nous, on ne peut pas nous empêcher d'exercer quand même notre travail. Raison pour laquelle, maison de la presse et décision ta, amata à kele, à l'unanimité, il y a association fond Mali qu'on a non, mimbe qu'on a fait de l'oka fenge kambuna kunga, à bella djele représentant tout meno, ka responsable kumeno, et au lieu de djena ka décision, ka communiqué rédigé, ka dit maison de la presse président m'a signé. Et on est tous restés derrière ça, et on y a girafana ka fo, ne retumé. Ango kunafol di so foi kana ni sebeni ukana bateau parce que ce n'est pas normal. Normalement on minga nga on protéger en principe on de kanga on protéger anga bara hokumu kondala mais na kara ka foko ulu de beta on livrer ta mais c'est très grave. Donc mana nama bateau ça kunafoni la ou sera du men video ko ça o sera du men c'est ça. Ni politique mo ya ka fenke problème ta la na ya ka fenke tu couvres y a pas de problème. Déjà maison de la presse de afo ko mo kana bateau. L'État ne nous a pas dit. C'est une autorité indépendante. Mais le Conseil des ministres, là, ou bien le ministre de l'administration territoriale, les médias n'ont pas le droit de couvrir. Mais nous, non, officiellement, Balaba m'a faux. Balaba m'a faux. Et moi, je sais que, en tout cas, information, nous connaissons, nous avons une décision, et je sais que l'IMB, autorité parce que les autorités vraiment ont du respect pour les médias. Presse, oui. Donc il faut que la décision de tabi même si la presse balé à casser à faire qu'à balner là. Moi ça va vraiment me surprendre parce que n'est pas donc on yola anye présidence takali fon fega anye yoro takali fon fega bunya min taraka da média ka ala de bado ou ba nga gele do ba kuma fo et ou ba yira na fana ka fo au ka bara emi au ka bara ke anta bolaka et ba ka fo la preuve est que aujourd'hui où nous sommes il est très rare de voir que ni tara réseaux sociaux ça fait bien qu'à fin de fort farati de bien qu'à kasola mais dans le cadre des médias aka gelen ka foko depuis fin de phobie des journalistes qui ont eu des tons très durs vis-à-vis de la gestion de la transition il m'a ka foko nana mo là parce que ça veut dire qu'il y a un bouillon mais haki te se ka foko ambo fenga konna la ka foka le bena fin d'autre ka foka bena karafe do anda la ko ambe se ka soma ça ne peut pas marcher. Raison pour laquelle maison la presse est décision mta c'est une décision courageuse c'est une décision salutaire et on bela jelembo décision quoi amba yira kuna fol dila bela jelena o kana décision bateau. D'accord. Maison de la presse ni haki kuma ni fana e olu fana code to nyoma politique mo no fe wa Abdou Niang. Bon anti ka code nyoma politique mo no fe. D'abord, le Haki a rattaché nos primatures de là. Donc moi, je considère que le gouvernement de la décision. Haki tumaganka son mima. Ou tunganga saria fouye. Flana, où est une décision mita à semenembe charia du mena. Où est une alache. Ou bas donc charia foite. Aucune base juridique. Au koni au cas sur forfaiture de là au crime de Mali code pénal là c'est pas bon hein. Au kame jonima
u y'a préparé tigɛ les médias professionnels radio télévision journaux presse en ligne maintenant puisque base juridique t'a la anw minnu ni an ko an ti jɛ n'a ye anw fondelen bɛ sariya jumɛn kan journaliste ka baara bɛ cadre dɔ de kɔnɔ la déontologie du journalisme le code de déontologie du journalisme o de ye référencier Mali État bolo journaliste ka baara hukumu kɔnɔna la gouvernement ka influence tɛ journaliste kan haki ka influence tɛ journaliste kan a ka baara taabolo kɔnɔna la fɛn kelen min influence bi journaliste kan ça c'est la ligne éditoriale de son organe influence wɛrɛ tɛ yen min bɛ exercer journaliste kan o kɔfɛ hali patron min n'a bɛ baara kɛ o ye n'o b'a sara o tɛ se ka influence boli journaliste. se k'a fɔ journaliste t'a nin fɛ. en viola jamais. C'est la ligne éditoriale de l'organe. Le journaliste est tenu par la ligne éditoriale de l'organe qu'il emploie. Donc, haki de kera Mali organe de presse bɛɛ ka ligne éditoriale ye. Ka tila ka t'o bila réseaux sociaux kan ko hey a ye n'a lajɛ yan nin tɛ jɔnmaya dan ye wa est-ce que nin tɛ jɔnma hali mɔgɔ ka sokɔnɔ wulu i bɛ taa wele ka taa i fɛla fɔ a ye nin cogo la hali i ka sokɔnɔ wulu ni mɔgɔ b'o la i b'a kɛ nin kɛcogo la il mérite une dignité. a k'ina sɔn ka segin kɔ nin ko la. bon u segira u kɔ an kan t'o ma an kan bɛ an bɛna min kɛ de ma n'a y'a sɔrɔ partiw ka activité nɔfɛtɔ ko don o tɛ o i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ de bɛ yen u tɛ se ka min fɔ ni partiw ka activité nɔfɛtɔ tugu don déjà gouvernement ye décision bɔ ka partiw ka activité bɛɛ gulo ni parti min taara kɛnɛ sigi n ko polisiw bɛ yen gendarmerie bɛ yen pour que ka taa wuli o bɛ se ka kunbɛn yɛrɛ k'a sɔrɔ hali ni polisiw ni gendarmerie taara wuli ça c'est un événement pour les journalistes il va dire que nin kɛnɛ sigira ni parti in fɛ gendarmerie taara wuli nin kɛra c'est un événement pour un journaliste. o ye kunnafoni kɔni ye. o ye kunnafoni de ye kunnafonidila bolo n'a kɛra kɛfɛn ye fana min kɛra ye an b'o fɔ an ti ka CNT ka activité couverture kɛ yan an ti ka présence ka activité couverture c'est des événements de quelle nature? politique. De nature politique. Bon ni mɔgɔ min ɲɛna ko i ka jamana bɛɛ kɛ i t'a fɛ ka foyi mɛn jamana kɔnɔ f'i tulo dungɔ vraiment mieux vaut i ka t'i sigi so quoi o la mɔgɔ si tɛn'i tɔgɔ fɔ mais tant que i bɛ jamana gestion na jamanadenw ka impôt on a le droit de demander des comptes et personne ne doit nous empêcher de faire ça en tout cas nous on va jamais accepter ça an ti jɛ n'a ye. Paul Wula ni kɔni y'an ka daga kɔnɔna ye haki ye nin hakilila min ta nin ye jamana kunnafonidilaw caman ko k'u tɛna jɛn n'a ye nin bɛ se ka na ni haki ni kunnafonidilaw fana furukufuruku ye u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ hali don nataw la ni haki nana ko kɛ ni maa bɛ kala yɛrɛ turu u ka baaraw kan wa. c'est à dire nin décision in a bɛ fɛn kelen de la o ye jumɛn ye haki ka crédibilité a b'a bila jeu la. o de y'a to n ko don nataw la ni maa bɛ se ka hali. oui. ne tɛ journaliste ye mais haki kɔni je sais que a ka rôle principal c'est un rôle de régulateur. bon ni e kan ka fɛtiɛriw ni organew réguler ni organew yɛrɛ ka danaya tɛ e kan cɛ i ka baara bɛ gɛlɛya. c'est pourquoi moi je veux que c'est à dire an ka baara kɛ cogo bɛɛ pour que an ka institution bɛ se ka renforcer pour que qu'elle soit, c'est-à-dire neutre, impartiale, pour que a bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ nafa cogo min na quoi. sinon n'i ye décision in ta gouvernement tun kan ka courage de sɔrɔ o ye ne hakilina ye dɛ ka courage sɔrɔ k'a fɔ parti politique u ka activité suspendra en même temps presse fana kana u ka activité couverture kɛ n'o tun fɔra an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ est-ce que ni problème bɛ na ni problème tɛ na fêtière maison de la presse ani haki ni ɲɔgɔn cɛ o mais ni o ma kɛ haki kana tuguni kana dɔ fara décision kan c'est comme si haki ye dɔ de fara décision kan o décision dun b'a fɔ de ko ka activité politique de suspend mais ni e y'o ko organe kana taa o couverture kɛ
est-ce que ni organe be ben là? Pour moi, le problème c'est quoi? Ni parti politique ni tu es réellement républicain, tu es démocrate. Ni ka jamana ko ki ka activité suspend. Surtout que pour le moment, la suspension ne peut pas s'inscrire dans la durée. Parce que la temporalité est méconnue. Argument mi fora ko dialogue be sena. Est-ce que le dialogue bana décision be sigi tugune ka lawaleya? O jabi tem ko shibulu. Mais en bas bisigia ko odo. Ni o tu es tien. Alors hakitu manga communiquer bo kayira ka foko organu kanata katuka barake. Alors ni parti ali politique ton minu ko ni ko etita ni ka ton do ko kabita ni kuna fundila uyo ye no ko ne ka ton to wala ne yira ya ne ni fo ni kuna fundila uyo lasi. Ni kuna fundila uyo lasi. C'est ça problème est jume. Ni activité organisée. Alima kuna fundila uyo ni kuna fundila ya meka fo. Ko kuna fundi bidiano. Gubetaka. Gubetaka parce que ko bara de. Bon maintenant nous tara ni ouye ou ka événement couverture ke nous ya bla ou ka organe de presse ko no ka bara de ke et na se ku jalaki ka foko parti politique ou ka activité suspendue de ko buna ka tara ke pour moi ça là ni hakika ko nyagamindi c'est mon point de vue hein aka ko nyagamindi à vrai dire ko flatunu soit atunga fo gouvernement et ka décision to à la walia ka foko et organe chi kana couverture ke comme ça amse ka foko appliquer comment sur la bora et en fait mais ni ima au fond ako activité politique dans le suspens et nana donc ko al parti politique nu ake ko organe ko attaquer mais ibi munke ça va même empêcher la collaboration entre les différentes structures abedana bonne et maison de la presse président boraga foko ko ni fait mingara ku tala ko do ku majene et puis pour les meremi ay kuma do faka fin sin fait mi ni tike ko so o jume akoko ou ka kale kuna foni sur les réseaux sociaux sans fait ça veut dire quoi? Tu sais, ça veut dire que même nos organisations, l'organisation administrative de nos structures là, c'est en jeu quoi. Ça c'est mon point de vue. À mon humble avis, où Tunganga Nichi, ministère de la communication moi, ani fetcheruma. Avant que nous prononcer aka. Ou nous mais c'est qu'il y aura ni faille nous ou comme c'est qu'à déceler quoi. D'accord. Mais ni au marqué. Au fait tu me sais que oui, ou là à l'interne ou comme c'est qu'à faire ça, il y a un document qu'on a publié, mais il est arrivé qui donc un document pour parachuter mon camp. C'est comme si maison de la presse bas ne couboya ma que là. Voilà. D'accord. Alors au famuna ambe negru strategi oluka wati sera sabu jamuka ani lerkele ani minute bisaba ani kononton soro akola kaba amina laje ka kuma di kenema mogo ma minnu ba an lame ani minnu be kan filɛ o kuma na negru sira be aw ka bilala bi ambe ka kuma babu min ka o ye Mali politique ton haute autorité de la communication haki no ye min be kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen kunna ani gouvernement fo ka taa se Mali kunnafonidilaw ma kuma ko jɔn de bɛ se ka i jɔyɔrɔ la Mali bɛɛ ya n'o ye démocratie ka a lakana aywa yanni waati cɛ kuma nɛgɛjuru sira a bilala aw ye 65 65 50 50 o ye an sɔrɔli ye ni min fɛ ka ɲininkali kɛ wali min fɛ k'i da don baro la allo oui Diallo allo oui Amadou Diallo Youssou n b'a ni su somɔgɔw bɛ di baasi tɛ somɔgɔw la an b'a ye tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min Barayiba ka bɔ Kɔni Baraya kun kɛra fama ye vraiment a kɛra o ye an bɛ an hakili la sunkalo kɔni ɲuman tɛmɛna sunkalo ɲuman tɛmɛna donc an bɛ foli de kɛ k'a fɔ ko Ala ka san caman jira an kɛnɛma na ami k'i fo ka i ka équipe bɛɛ lajɛlen fo Diallo allo awɔ an tulo b'i la Barayi voilà donc n b'i ka invité fana fo donc babu bɛ yɔrɔ min na bi an y'a ye gouvernement ka décision kɔfɛ a kumaw cayalen don mais Amadou Diallo ne tɛ ka min faamu kunnafonidilaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya e ka invité ninnu caman bɛ yen u ka kumaw la n'i ye a lajɛ u caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ parti politique ɲangini min taara ka ɲɛsin parti politique ma n'o ye situation ye u caman b'a jira k'a fɔ ko o taabolo de ka ɲi mais i ka kuma laban min kɛra sisan n'o ye k'a fɔ ko ACI ye communiqué min kɛ k'a fɔ ko donc gouvernement ye décision min ta k'a fɔ ko presse bɛɛ ka to nin ko kɔfɛ mɔgɔ si kana na o hakilina in sɔsɔ ni maison de la presse ma sɔn o ma an taara k'a ye olu minnu ko k'a fɔ ko dɔ in cogo de ɲɛna mɛ u bɛɛ kan ka taa ni kuma in ye k'a fɔ ko o min taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma k'o ye sariya sɔsɔ de quoi parce que i tulo bɛ na Diallo wa an tulo b'i la Barayi an tulo b'i la
d'accord parce que ama antuma ka ko ni ko ka kala je sikra ni mo dunna je o be dulu parce que ibe zuma ci sama de o be fanga no fe fanga be wala tan chama ke ba so ke kuma o de la mais c'est en pas y ne ka zuma ci sama de la mais bi ka do ka ni de son dara e maison de la presse communiquer nge afrika communiquer ko fe ne ka chama de la mais bi ko ni mo ha ken toro mais o be ni cheda so de parce que ni sira o mo mais amega ye sira so ti ma be ka ke ka ko olu tɛ ɲɛ hali min kɛra ka ɲɛsin parti politique ma n'i y'u ɲininka o la u b'a fɔ k'a fɔ ko o de ka ɲi o ye taabolo de ye mais an y'a ye parti politique ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu ka nisɔngoya jira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ de don mais n'i ye hali e ka journaliste minnu filɛ i b'o plateau sanfɛ n'i y'u caman ɲininka nin na u tɛ sɔn o kuma ma mais sisan turu de selen filɛ u ma nin ye bi u b'u ka nisɔngoya jira u b'o sariya sɔsɔ de ye o tuma na fɛ munna an tɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sariya n bɛ mɔgɔ fɛ n tɛ mɔgɔ fɛ walima n bɛ fanga fɛ n tɛ fanga fɛ est-ce que u kan ka se ka mɔgɔ bali k'a lakile sariya sɔsɔ k'a bali sariya sɔsɔ la parce que an caman bɛ yen nɔ bi n'an b'i fɛ hali n'i ye sariya sɔrɔ n'a kɛ ni kɔni ma se anw ma an ka an tɛ kuma o la i n'a fɔ an bɛ ka min ye journaliste ka côté la bi mais sisan ni sariya sɔrɔ a dakun selen don fɛnw ma bi u b'u kan kɔrɔta n'a ye mais an y'a ye ka daminɛ nin transition daminɛ la ka se sisan ma fanga bɛ yen kuma bɛ kuma la i tɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ waati laban min na n'o ye karatako kuma ye parti politique caman bɛ yen nɔ u bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ caman disura laban in na ni e mɔgɔ min yɛrɛ fana bɛ yen ni i bɛ jɛkulu de la ni ko ka kalata kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ ne bɛ ka parti disuru brigade dɔ bɛ interpellé hakilina nɔfɛ an bɛ k'a ye o sugu min bɛ ka kɛ mais o ka di journaliste caman de ye fanga lafasabagaw an b'u ka kunnafoniw de ye o ka di u ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais sisan sugu selen ko aw ma aw bɛ bɔ ka na se kɛra an yɛrɛ ma an bɛ kuma ok a faamuyara bara ye aw bɛna bɔ k'a fɔ anw ye k'a fɔ k'o ye sariya sɔsɔ de ye o tuma na aw ka sanni tɔw de jamana kɔnɔ ayiwa an y'a faamu kunnafonidilaw bɛ n'i jaabi sisan an b'i fo 65 65 65 65 50 50 65 50 jama ko di an b'ale jɛmukan kɛnɛ kan allo oui allo an su balimakɛ i b'an wele ka bɔ min ne b'a wele ka bɔ Sénégal Sénégal i tɔgɔ ni jamu Ibrahima Danbele bisimila allo salamu aleykum oui an tulo b'i la Danbele bisimila an tulo b'i la on passe kɔni basi foyi t'an na alhamdulillah ala ka ani ce Jalo fana bɛ yen Jalo ça va oui an tulo b'i la Danbele an tulo b'i la tɛmɛ n'a ye parce que ni jara bɛ fo kosɛbɛ ani Abudu Ɲɔgɔn d'accord bɛɛ y'a mɛn bon mais babakɛtɔ n t'ale ale dɔn kosɛbɛ n ka foli b'aw ye kosɛbɛ n ka kuma suit mais ni ye chef dɔ sɔrɔ vraiment a ka di d'accord o diyara n ye o diyara n ye ɲininkali b'i bolo wa ɲininkali b'i bolo wa bon ɲininkali min bɛ n bolo n b'a fɛ ka Abdoulaye ɲininka 26 mars tɛmɛnen kɔfɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira ko transition ye ban ka bɛn ni o ye o ye Hasimi yɛrɛ ka degré min fiɲɛ na donc o tɛmɛnen kɔfɛ o nana décision ta ko a parti politique ka baara ko a bɛɛ lajɔ bon ne b'a fɛ aw de ɲininka o ye o degré min ta a ɲɛsinnen don sariya jumɛn na Mali bɛ ka mara ni sariya jumɛn ye bi transition c'est-à-dire transition wa ou bien constitution 92 wa ou bien constitution 2023 Mali bɛ ka mara ni sariya jumɛn bi aw ɲɛ k'o fɔ ne ɲɛna a bɛ n'i jaabi bon o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye sariyaw ta ko parti politique u ka fɛn bɛɛ ka suspendre olu tila ka parti politique kelen wele ko ka na dialogue intermalien na o tuma n'o bɛ taa intermalien Abuja toujours a bɛ n jaabi o la n'o bɛ taa intermalien sa n'o bɛ na sisan donc o bɛna taa kuma ni jɔn tɔgɔ de o bɛna taa kuma ni mun tɔgɔ de ou bien o t'a dɔn ko malien o tɛ fɔ ni parti ye wa o tɛmɛ o jɔlɔ n ka kuma kun tɛ ni min ye Abuja ye kuma caman fɔ bateau attaque la yan bateau attaque min kɛra Mali parti politique ni an min dɔn a bɛɛ ye communiqué kɛ ka condamné u ka fɔ fana Abuja a b'o fana fɔ fana wa Abuja fana a b'o fana fɔ mais n ka foli b'a ye kosɛbɛ n b'a suit a tɛ dɔn d'accord a diyara n ye min yɛrɛ ko ye depuis ala y'an damari kɛ ɲɔgɔn ye mais n ka foli b'o kosɛbɛ n b'o suit kosɛbɛ Abuja yɛrɛ n b'a suit kosɛbɛ n ka foli b'a ye kosɛbɛ bɛɛ y'i ka foli minɛ an b'i fo kosɛbɛ vraiment ni émission son don ne bɛ Dakar de n bɛ émission son don n b'a fo kosɛbɛ mais ni siɲɛ fɔlɔ b'o sɔrɔ vraiment a diyara n ye kojugu a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo kosɛbɛ i Danbele mais ɲininka dɔn min kɛra Abuja n'a sera ka n jaabi sɔn ka jɛ inchallah d'accord o diyara n ye an bɛ Sénégal ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na
65 oui an b'i fo kosɛbɛ an b'i fo ni ala sɔnna i ka ɲininkaliw bɛna jaabi sisan 65 65 50 50 65 50 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan allo o taara 65 65 50 50 65 allo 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 Ansou. Bonsoir. Oui, bonsoir. Ambi Lamé. Oui, comment allez-vous? Bachi Fouete. Oui, je vous attends. Comment allez-vous? Oui, nous allons très bien. Ah, merci bien. Alhamdulillah. J'ai une question à M. Yang. Quel est votre nom? Merci bien. Votre nom? Ali Togo Koro. Hein? Ali Togo Koro. Ali Togo Koro. Bismillah Ali. Oui. Voilà, j'ai une question à M. Yang. Il dit que quand il essaie de voir les déclarations des partis politiques sont liées à la dissolution de l'AM, en quoi est liée la déclaration des partis politiques est liée à la dissolution de l'AM? Est-ce qu'il est concrètement lié? D'accord. Voilà ma première question. C'est la seule question? Voilà, deuxième question. Mais quand le gouvernement a suspendu les mouvements politiques, les partis politiques pour les activités, tout le monde a dit que c'est une affaire d'État et que c'est le moment qui existe ça. Mais quand la HAT a essayé d'interdire les médias de publier ou d'écrire ces activités, alors les journalistes s'opposent à ça. D'accord. Alors, pourquoi vous ne voulez pas qu'une activité qui est interdite, vous essayez de prendre des informations? Voilà mes deux questions. D'accord. Merci Ali Togo. On salue tout Koro en votre nom. Merci beaucoup. Ambi Koro ka ubela jile fo Musa ambi ma kelenta ka kuma dianga ma wolelo ma 65 65 50 50. Allô? Oui, allô? Allô? Amansu. Arama Traoré do. Arama bismillah. Ami fo kala me ba obela jele fo. Ajaranye. Ka baraga ba fo lumine jero ga chido ko bi ka ko ku na ambar ka kuna kona do di ama. Mine be ama ni mi ndo te be ama. Amu fo la. D'accord. Iba côté la donne Arama wati entente ma. Ma côté la comme parti politique ga suspension ko kera kana se siga fo ko ma mina kuma siga fo ko joro ene. Oui, ni ningali bi bolo bi ningali ke jona sabu wati mi mambulo amina o tlanga ma wolelo nyonche. Contribution fitinin dore ke. Iba ye an fɛ Amadu halisa kuma caman bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔw de ka taa kunun kana se bi ma caman bɛ bɛn de kɔnɔ mais bɛn yɛrɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ cogo min malidenw ka bɛn o sira ma ta halisa fɔlɔ. Ni nana ta an yɛrɛ dama ne bɛ an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ an ni Ɲang bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ hakilina dɔ la mais o t'an bali ka taa mɔgɔ bɛ sigi ka fɔ yen na ni bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn den ka kɔɲɔ na an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn ka sayaw la mais kɛlɛya b'an ni dɔw de cɛ fo marifa nana ta ka taa kɛ dɔw ti ka se ka sɛnɛ kɛ bi o sababu ye mɔgɔ minnu ye o n'a fɔra k'olu da tɛ sigi ka fɔ yen na an bɛ bɛn bɛɛ de la wa an bɛ bɛn de kɔ n'i fo. Ayiwa a diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ an bɛ nin bɛ dansigi kɛ an ka nɛgɛjuru siratigi olu ka weleli la min ye jaabiw ye an b'o to an ka maa welelenw bolo Abdul Ɲang hakili la ɲininkali caman kɛra e la min ye Barayi Ba kɔni ka taa se Danbele ma fo Senegal olu caman ye ɲininkali sɛbɛnna fo ka taa se Ali Togo ma o tuma na ni jaabi min b'i bolo u ka ɲininkaliw la i bɛ se k'o di u ma. Très bien o diyara n ye an bɛ welelikɛlaw bɛɛ fo minnu ma se ka don fana an bɛ hakɛto ɲini olu fɛ. Barayi Ba ye ɲininkali kɛ ko anw journalistes ale ka question ale ka o yɔrɔ question ni Ali Togo ka question filanan a bɛɛ ye question kelen ye anw journalistes ko parti ninnu cili suspendi o ɲɛna mais se kɛra journalistes yɛrɛ ma anw b'a ka fɔ ko an ma jɛn n'u ye anw ka fisa ni mɔgɔ tɔw de ye wa donc an ti fɛn condamné fo ni a sera an yɛrɛ ma. C'est ça la question. Jaabi in ka nɔgɔn fo k'a dama tɛmɛ. D'abord, est-ce que journaliste ka fisa ni mɔgɔ tɔw ye loi spéciale de bɛ journaliste ka baara ko fɔ ça veut dire que journaliste ni jamanaden bɛɛ fana tɛ mɔgɔ sugu kelen ils doivent comprendre ça. Mais babu t'o nɔfɛ.
Babo be min nɔfɛ gouvernement ye raison dɔ de fɔ parti ka activité suspendue na raison d'ordre public. Ça veut dire que jamana menacelen do parti ka kɛwale sababu la et le ministre d'État a parlé de subversion. Bɛɛ b'a dɔn o kɔrɔ ye min ye. Est-ce que jamana kunnafonidilaw b'o baara de la? Si tel était le cas, ni ordre public menacelen do, ça concerne directement le ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur mun fɔ presse kan? Rien. C'est l'organe régulateur de la presse. O de nana kanto n'a ma ɲɛ parti ta jɔra aw minnu fana bɛ kunnafoni la dɛ a fana ka a b'a ka baara dabila. O kuma mun kɛra? Na kuma anw de b'o an ka koɲɛ b'ale de bolo i b'a sɔrɔ o de la ale fana bɔra ka nin fɔ kɛ. Se bɛ haki ye ka radio datugu n'a ye sariya sɔsɔ ou pas. Se bɛ haki ye ka télé datugu n'a ye sariya sɔsɔ ou pas. Joliba ma suspend yan o kɛra. Mais an bɛ taa anw lié parti politique la pour quelle raison? Est-ce que fɛn kelen don? Il faut que mɔgɔw ka danfara ɲini ka faamuya kow ni ɲɔgɔn cɛ. N'a y'a sɔrɔ a kun fɔra ko menace dɔ bɛ yen kunnafonidilaw bɛ taa fan fɛ n'a kɛra walima u ni politique mɔgɔw bɛ jɛ n'a la kɛra maa si tɛ kuma Banjugu min ye nin fɔ Banjugu ye wele bila kunnafonidilaw ye wagati la k'an ka faso lajɛ kunnafoni traiteli kɔnɔna la a ma diya an ye kuma caman fɔra a waati an ye mankanba ci a la a kɔrɔfɔra waati mais ça c'est quoi est-ce que traitement patriotique de l'information hali sini an b'a lagosi ne yɛrɛ kɔrɔ don hali sini an b'a lagosi mais mɔgɔw kana fɔ ko fɛnkɛ kɛra ko bi de k'an y'a fɔ ko nin ma bɛn ou bien etc ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ information kalama kow nana na cogo min a ka ale ka question tun y'o ye Ibrahim Dambélé Sénégal ko Mali bɛ ka mara ni sariya jumɛn ye bi constitution bɛ en vigueur an ye constitution ta juillet 2023 a promulguera donc la constitution est en vigueur mais o constitution de ko marabolo minnu kofɔlen bɛ constitution kura kɔnɔ n'o ye Sénat Assemblée président de la République gouvernement kuraw Cour des comptes jamana bɛna mara n'o fangabulonw de ye san'olu ka sigi sen kan k'an bɛ ka mara ni fangabulon minnu ye olu bɛ tɛmɛ u ka baara fɛ fanga min b'u bolo o fanga kelen b'u bolo fo ka taa se o fangabulonw sigili don ma. Donc, aux transitions, fanga sigilen bɛ min kan o ye charte de. Donc, o de la minnu b'a la ko vide institutionnel et juridique. Charte dun c'est en vigueur déjà. A ka kuma dafalen tɛ. Donc, transition sɛmɛnen bɛ sen ko bon ko partiw ye ko ne ko partiw ma Tombouctou bateau attaque condamné k'a sɔrɔ u y'a condamné an b'a ɲini lamɛnbagaw fana fɛ n'u bɛ jamukan lamɛn u k'a lamɛn ni sɛbɛ ye. An ko ONU an m'a fɔ parti politique an ko ONU ma Tombouctou bateau attaque condamné an m'a fɔ parti politique Ali Togo ka question fɔlɔ in sisan ko partiw ka suspension k'an ko o lielen do AM cili la an ko a tugura la partiw suspendant ka tugu activité min na o AM cili ye il y a un lien entre les deux. I kun ko dɔ bɛ dugu ma ko ka communiqué ko hali parti politique ko n'i y'a kalan. Le communiqué n'a pas été écrit par les étudiants. Cadre dɔ de y'a sɛbɛn. Est-ce que o tɛ ninnu bila ka ɲininkali kɛ k'a fɔ ko mun b'u se ɲɔgɔn ma. On a vu parti politique minnu mobilisera autour de ça. O ma kɛ so kɔnɔ o ma kɛ o kɛra médiaw de sanfɛ. Bon, i b'a sɔrɔ réseau kun tɛ koro a waati ale ma a vidéo ye quoi an ka foli b'a ye ka korokaw fɔ kosɛbɛ Adama Traoré contribution de kɛ ko marifa bɛ minnu bolo a y'o kuma fɔ olu n'an m'olu wele dialogue la kan an yɛrɛ dama bɛna taa sigi min na k'o tɛ wele bilen ko dialogue je crois que sigikafɔ ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo ani Agamani olu ka kɛlɛ de ye k'an ni Kufa ni Yad ka négocier donc sigikafɔ ɲɛmɔgɔya taara k'a kalifa olu yɛrɛ la dɔgɔnɔw ani filaw olu ka ɲɛmɔgɔw n'u ka représentants olu bɛ comité de pilotage kɔnɔ ça veut dire que marifatigiw kumaɲɔgɔnya exclulen tɛ
si ka fɔ kɔnɔna la mɔgɔw k'o fana faamu o faamuna Boubacar Yalikoyi i ye mɔgɔw lamɛn jaabi jumɛn bɛ i fɛ ka di u ka ɲininkaliw la. Bon, je pense que Nyang ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan quoi. Voilà, a ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan parce que ni situation na parti politique ka cas bon an tɛ an fɛngɛw kan kojugu mais min bɛ an concerné le plus. Ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ voilà min b'an concerné le plus parce que n y'a fɔ cogo min na quand le gouvernement ye décision ta ka ɲɛsin u ma tu n'as vu aucune fêtière sortir pour dire qu'elle est contre. Personne ne l'a fait. Mais en cas droit constitutionnel ye min ye n'i ko k'i b'o de ta ka bɔ yen nɔ Nyang ye loi spéciale ko kuma fɔ an ni mɔgɔ tɔw tɛ se ka bila registre kelen kɔnɔ il faut que mɔgɔw k'o faamu et même cette transition mɔgɔ minnu b'a ɲɛmɔgɔya la Choguel qui est le premier ministre à chaque fois que Choguel bɛ fɛ Choguel b'a fɔ ale bɛ yɔrɔ min na bi ale ka yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔli sababu bɔra kunnafonidilaw la lui-même il le dit les autorités de la transition en longueur de journée hali ministre ka kuma la a ye kunnafonidilaw a y'u remercier kosɛbɛ u bɛ baara min kɛ donc ça veut dire que jɔyɔrɔ de b'an na et puis fɛn camanw fana bɛ yen nɔ ni kunnafonidilaw tɛ jamana marabagaw tɛ bɔ a kalama dɛ parce que nous on est aussi dans les secrets ko dɔw bɛ yen nɔ a bɛ échapper olu yɛrɛ la donc maintenant ni aw ko aw bɛ anw daminɛ fana an k'o fana kɛ ça peut être contre-productif a tɛ nafa d'u ma ya donc il faut k'o yɔrɔ de jateminɛ par exemple même les partis politiques ye min fɔ o bɛ se ka fɛn dɔw kɛ yɔrɔ dɔ la jamana ta se ka kɛ a tɛ bɔ a kalama mais anw b'a sɛbɛn n'aw y'a sɛbɛn a bɛ u bila piste kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka solution sɔrɔ kow la voilà mais n'aw ko k'an kana kuma o fana kan ça devient un problème donc vraiment ne kɔni b'u fo le fait que u y'u ka question posée c'est très bien Abdoul Niang a donné des réponses à la hauteur quand même par rapport aux questions ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma la surtout précisément Joliba minnu ye aw y'aw ka temps d'antenne d'an ma pour que an ka se k'an fɛla fɔ nin ko la mais n bɛ min fɔ fana ka kuma datugu haki k'a bila hakili la k'a fɔ a ye min kɛ fu don dɛ nous on t'a respecté bien on t'a respecté sini ça quand même c'est très clair merci bien d'accord diyara n ye Paul i ye ɲininkaliw lamɛn awa jaabi jumɛn b'i bolo ka di bon ne tun bɛ fɛ ka intervenir kelen na quoi min tun ko ko an bɛ ka mara ni sariya jumɛn ye quoi 26 mars tɛmɛnen kɔfɛ ko sariya jumɛn de bɛ ka transition mara bi bon tu sais ne ye nin kuma souligner depuis transition daminɛ wagati c'était quoi c'était pour éviter une forme de bicéphalisme juridique à la tête de nos institutions mɔgɔ bɛ n suit n y'a fɔ depuis coup d'état fɔlɔ kɛlen j'ai dit c'était quoi n'i ye constitution suspend charte i tun bɛ assumer quoi tu comprends mais an bɛ situation exceptionnelle de kɔnɔ ni i nana ka constitution to baara la or transition bɛ baara min kɛ n'a ko k'a bɛ ko dɔw kɛ a ko in kɛtɔ a bɛ constitution sɔsɔ o diyagoya fura t'o la kɛcogo t'o la tant que la constitution est en vigueur alors pour que o problème si tun kana na i tun bɛ constitution gulon ka baara kɛ ni charte dɔrɔn ye n'i ye jateminɛ kɛ révolution ba fɛn fɛn kɛra diɲɛ kɔrɔ a bɛɛ kɛra situation exceptionnelle de kɔnɔna la o wagati de kɔnɔ fana i bɛ se ka ko gɛlɛnw kɛ e fɛ ko Kidali bɛ Mali kɔnɔ bi ko c'est parce que constitution ko de don constitution ko tɛ c'est parce que tout simplement an bɛ situation exceptionnelle de kɔnɔ et puis fana régime min bɛ yen nɔ fana o régime fana c'est un régime de transition donc a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ka tɛmɛ régime normal kan hali ni ye mɔgɔ bɛ ka jafarinya kan ko mun k'ali AM ka dissolution an kumana kan e bolo ko ni régime dɔ de tun bɛ yen ko a élula k'a tun bɛ se ka AM dissous wa ala kuma tun tɛ taa yɔrɔ jan a tun tɛ se ala tun tɛ segu a la donc o yɔrɔ in na o de bɛ ka kɛ bi n'an ko ma comment on appelle ça sous forme de talon d'Achille a kɛra i n'a fɔ un bâton dans la roue de la transition chaque fois que ni transition a kɛra banamini ye quoi a kɛra banamini ye parce que n'i ko bɛ taa cogo dɔ la a fɔ constitution y'a fɔ tantɔ n'i ko bɛ taa cogo la a fɔ ko non constitution y'a fɔ tantɔ or ni charte dɔrɔn tun bɛ yen nɔ ni ko gɛlɛya tun nana pour que ko gɛlɛya résout mun tun bɛ kɛ i bɛ charte réviser dɔrɔn donc a bɛ n'a fɔ taasira ye kelen mais sisan taasira fila de bɛ yen nɔ et puis fana pour que 4ème république pour que ça soit réellement effectif il faut que élection de ka kɛ diyagoya ni élection kɛra o de la politique mɔgɔw ye laɲini minnu kɛ i bɛ politique mɔgɔw laɲini fɔ o yɔrɔ de bɛ na o yɔrɔ la tuguni parce qu'il faut que Sénat ka opérationnaliser et comment dirais-je l'autre là aussi la cour des comptes voilà au fait nous bɛ quoi donc olu bɛ opérationnalisation lié l'élection de là donc
bɛ bɔ kuma la yɔrɔ la o diyara n ye kosɛbɛ oui an b'i fo kosɛbɛ Paul Oula ya politiki dɔnbagana ye i kun b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo Abdul Niang ale ye kunnafonidila ye Boubacar Yalikuye min ye kunnafonidila do kunnafoni sɛbɛn bɛ n'a k'a ma ko le pays o ɲɛmaaba do ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ale bolo tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ min ye Lamini Kulubali ka taa se Mulayi Ture ani Salimata Wedrago olu tun bɛ k'an bila jabaranin sanfɛ an balimaw jama ko di nin ye a sosoronnen an tun bɛ ka kuma babu min kan bi o ye k'a fɔ Mali bɛɛ ya politique tɔnw min ye autorité de la communication kɔsa in na ale ko jamana kunnafonidilaw k'u da de u kana kuma Mali politique tɔnw ka baaraw kan ka taa se gouvernement ani kunnafonidilaw yɛrɛ o kumana jɔn de bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka Mali démocratie ka kisi an kun bɛ ka kuma o de kan bi hakili la babu a faamuna segin bɛ kɛ jɛmukan in kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 kari fana nɛgɛ kanɲɛ 10 segin bɛ k'a kan walasa aw ka se k'a faamuya minnu ye weleli kɛ an b'aw fo dantɛ foli min na ka maliden bɛɛ fo ka bɛɛ barikada jamana ala k'a basigi faamuya ala k'a na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ